An bɛ don min na I ko bi ne ni Manɔgɔ ka dunfɛn belebeleba ye jɛnɛba ye dɛ wa jɛnɛba produit bɛ sɔrɔ Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen na bi an bɛna to de dilan awɔ to dakumuma burkinabɛw bɛ yan wa ayiwa kumu dɔɔnin an mago bɛ se dabulu ani gan ma n'a sɔrɔla dabulu jalan b'i bolo o ka ɲi kosɛbɛ an ka gan kolen jɛlen pasi k'a tigɛ fo k'a ɲɛ an bɛna kɛ ji dɔɔnin dɔrɔn na an ka da kɔnɔna na an t'a to da ka wuli fɔlɔ dɛ an b'a k'a la sumali o tɛmɛnen an bɛ sumala dɔɔnin k'a la ayi an tɛ se k'an ka tobiliw kɛ sumala kɔ an bɛ sɔrɔ ka na an bɛ jɛgɛ walan fara fara ka k'a la walima n'a sɔrɔla jɛgɛ mugu de b'an bolo an b'a kɔgɔko jate minɛ an bɛ kɔgɔ k'a la k'o ko in kɛ k'a bɛn an yɛrɛ sago ma an bɛna to yen nɔ sa ani ka tobi a tobitɔ an fɛ an bɛ sɛgɛ dɔɔnin kɛ a la walima bicarbonate dɔɔnin I b'o ko in kɛ k'a bɛn I yɛrɛ sago ma n'a fɔra ko bicarbonate min bi dun de ko do dɛ bicarbonate alimentaire an ka dabulu kolen jɛlen pasi an bɛn'o k'an ka da la awɔ an bɛna fara gan in kan n'a sɔrɔ ko dabulu kɛnɛ de b'i bolo yɛrɛ de ka ɲi kosɛbɛ nka dabulu jalan de bɛ ne bolo a bɔ man go ɲɔgɔn na an bɛ marinade k'a la layi poivron persil o susuko ɲuman an b'o k'a la an bɛ sɔrɔ ka n'a kɔgɔko jate minɛ I bɛ kɔgɔko in kɛ k'a bɛn I yɛrɛ sago ma ne ni Manɔ ne kɔni ye n ta in tobi fo k'a dun de n'a y'i ja k'a dunnen man di I bɛ se k'a k'i sago ye dɛ aw bisimila